janvier kalo tile 10 ani fila ye san 2020 ani fila sɛgɛnbali ɲɛnabalo o ye aw de aw minnu b'a filɛ sanga na ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la mali kɔnɔ yan ka taa se mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabaw sigi ka ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma o waati selen ne ayo bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka fintigilakaw ka état major ale kɔni ko k'a b'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ka kɛ ni karɔgɛnɛ diinɛ tigilamaw olu kɛlɛli ye sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 8 san 2022 ani fila an ka fintigilakaw kɔni tora yala la sama ale dugu o kɔnɔna la sama bi an ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena sa sofara an ka fintigilakaw kɔni ye pankuru ni ka o ta o kɔni kɛra sababu ye sa ni ka dankari karɔgɛnɛ diinɛ tigilama maa 26 olu la janvier kalo tile 9 fana san 2022 ani fila an ka fintigilakaw u ye yala ni ka o kɛ Sikaso mara o la a kɔnɔna la sa u ye kuluda kɛrɛfɛlaw ni ka olu bɛɛ lajɛlen woloma o kɔfɛ u ye tɛgɛ da maa fila kan n'u ye sigana ta ka olu sɛgɛrɛ u taara n'olu ye ni ka taa ɲiningali busamisɛn ka o gaw la janvier kalo tile 10 san 2022 ani fila sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 6 o wagati sa an ka fintigilakaw ka sanfɛ pankuru o kɔni ye karɔgɛnɛ diinɛ tigilamaw dagayɔrɔ ni ka o gosi sa o kɛra sababu ye ni ka dankari karɔgɛnɛ diinɛ tigilama maa 5 bɔɲɔngo olu la u ka chef d'état major ale y'a yira k'a fɔ k'u bɛ maliyɛndenw hakili sigi k'a fɔ ko karɔgɛnɛ diinɛ tigilamaw olu kɛlɛli kɔni bɛ senna an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la. Gawkaw fe no janvier kalo tile 10 tɛmɛnen u ka ayem maw u n'u ka kalandenw u kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taama boloda ka u kunda gouvernorat o kɔnɔna kan alasa u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye k'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn belebele ninnu n'a bɛ wele nanzarakan na ko camion o kɔni ka bolili ni ka o dabila u ka kalanso o masurunyana kɛrɛnkɛrɛnnenya n'u bɛ kalan na wagati min na ani ka tila tuguni ni ka polisilakaw bila u ka kalanso masurunyana walasa u ka lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na u ka gouverneur ale kɔni ye u ka laɲini ni ka a ta bala ka tila k'a yira k'a fɔ k'u ye ni laɲini min kɛ ko a kɔni bɛna don bala teliya la walasa kalanden ninnu u bɛ se ka lafiya u ka kalanso o kɔnɔna la u kɔni ka nin bɔli sababu kɛra fɛn min ye o de ye kalanden 2 o kɔni bɔnɛna ani na dɔgɔkun tɛmɛnen o kɔnɔna la ka sababuya kɛ sirabakan kasara o ye. Yorosokaw fe no somajep ale ye cakɛyɔrɔ ye min n'a ɲɛsinen bɛ minijiko ɲuman o sɔrɔli ma u kɔni ka cakɛyɔrɔ bolimafɛn o kɔni suyɛna janvier kalo tile 10 tɛmɛnen san 2022 ani fila Yoroso ale ni kuru ni ɲɔgɔn cɛ n'a maa marɔfɛntigi dɔw olu fɛ minnu n'u ma lakodɔn n'u tun bɛ bolimafɛn sen 2 la u ka cakɛyɔrɔ in ɲɛmayaso y'a yira k'a fɔ ko ni bolimafɛn kɔni tun falen don u ka baarakɛminɛn la min n'ale tun bɛ ka i kunda Yoroso kan u tun bɛ ka taa jibondo o baara dɔ o de kɛ ɲininiw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka tɛgɛ da bolimafɛn kan ani maa minnu kɛra sababu ye ni ka bolimafɛn ka ale suɲɛ. Said Usman Sherifa Madani Haidara ni ale au conseil islamique o ɲɛma ye kunu a bɔra ka kuma janvier kalo tile 10 ani 1 san 2022 ani fila k'a bɛ weleweleda bila alisilamɛ diinɛ tigilamaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiriba kɔnɔna la an ka faba kɔnɔna la yan nɔ sibirido janvier kalo tile 10 ani 5 san 2022 ani fila nata in na ko dɔw kalan o bɛna kɛ an ka jamana ale tɔgɔyala walasa basigi ni lakana bɛ se ka na jamana in kɔnɔna la cogoya min na ani tuguni jumadɔ weleweleda bilalen don bɛɛ ma janvier kalo tile 10 ani 4 san 2022 ani fila ka se ka taa an ka cɛmancɛ fanga ni ka taa dɛmɛ don ma cogoya min na a Said Usman Sherifu Madani Haidara a kala k'a yira k'a fɔ ko maliyɛndenw ka u bolo di ɲɔgɔn ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an b'an kunda Burkina Fasokaw ka jamana o kɔnɔna kan a yirala k'a fɔ ko sɔmi kɛra maa dɔw la ko olu kɔni tun bɛ fɛ ka fanga yɛlɛma ni ka o kɛ Burkina jamana o kɔnɔna la wele bilala u ka fintigilaka maa 8 olu ma u ka fintigilakaw ka polisiso o fɛ ni kunnafoniya in kɔni dira u ka fintigilakaw ka kiriso ɲɛmayaso fɛ.
CEDEAO maaw kelen ka ɲangili ta ka anw ka jamana o sɛgɛrɛ wagati min na o dugusajɛ laginɛkaw ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye kolonɛli Mamadi Dunbuya ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ka dɛmɛ bɛ a jɛɲɔgɔnkɛ o ma ni o ye kolonɛli Asimi Goita ye k'a fɔ k'ale ka sanfɛ sira fo ka taa se duguma siraw ma o kɔni dayɛlɛlen don anw ka ba Maliba o ye. Jɛnɛ an ka kunnafoni an k'o datugu sa an ka samata sɛgɛw olu ni Tunisikaw kan ka kari ɲɔgɔn na bi nɛgɛ kaɲa 13 o wagati Kamerunukaw ka jamana o kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya Ala k'o di an ka ba Maliba o ma. Mali kunnafoni jabarani na jaba kunnafoni damadan tun bi an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenla bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ye i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na k'a fɔ maa minnu bi commentaire bila an ka kunnafoni ale kɔrɔla la sisan commentaire olu bɛ ka caya an b'a da aw kulo kan k'a fɔ an tɛ se ka bɛɛ lajɛlen fo wagati kelen na an bɛ maa damadamaw de sugandi commentaire ale kɔnɔna la ni ka olu ka foli kɛ ne maa min ka commentaire bɛ to ka caya i ka foli o bɛ kɛ kunnafoni ale kɔnɔna la an b'o hakɛto ɲini fana kɛ aw fɛ bi ta ye Ismaël Ouedraogo ale bɛ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Bobojulasokaw olu fɛ yen nɔ Modibo Jalo ale bɛ Buguni an ka ba Maliba o kɔnɔna la Adama Kulibali ale bɛ Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna la Abdou Sangare ale bɛ Mauritanie ka taa se Yamadou Jarama ale bɛ Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la n'Ala ma an ka jɔnya jɔra an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.